Sufurulɛ Mali finitigiw olu kɔni taara bagan suɲɛlen dɔw jatigɛwale tabaw fɛ ka taa olu di u tigiw ma. An balimaw kibaruya minnu sera ma olu de y'a yira k'a fɔ kunun tarata don novembre kalo tile 15 Mali finitigiw olu ka lakana baaraw kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Somadugu olu kɔni ye Somadugu ye duguden dɔ olu ka bagan minnu kɔni kun suɲɛla jatigɛwale tabaw fɛ olu kɔni sera ka olu kɔni minɛ jatigɛwale tabaw la ni ka nani olu ye dugu kɔnɔna la. Bagan ninnu ni ye a ta ka lajɛ ko a kɔni ka ca ni bagan 600 ye. Sagaw kun bɛ u la misiw kun b'u la fo ka taa se ba ale ni faliw ma. Finitigilakaw walasa cogoya min na dugudenw olu kɔni bɛ se ka u ka bagan sɔrɔ olu kɔni ye nin bagan ninnu kɔni laseginin kɔni ɲɛnɛmaya ka sɔrɔ ka dugu ɲɛma dɔw wele ni ka tila ka gendarmew yɛrɛ kɔni fɛnɛ wele tuguni. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sɔni bi cɛ maa caman kɔni kun taara gendarmesow kɔni na ka taa u ka baganw tununi ka taa olu kɔni fɔ yen nɔ. Soyi ye maire o kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko nin waleya in kɔni jara olu ye kosɛbɛ ko sabula ko ni kɔni bɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali finitigiw ko hali bi u bɛ ka dɔ fara u ka wulikajɔw kan. Ko tuma caman kɔni bɛ k'a la olu ka baganw bɛ tunu ko ga u tɛ ye tuguni ko u kɔni bɛ a ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko nin kɔni ka kɛ nin baara kɔni taabolo ye walasa cogoya min na mɔgɔw bɛ se ka u ka bagan kɔni lasɔrɔ. Mopti gendarmeso ɲɛmaw yɛrɛ fɛnɛ olu fɛnɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko nin waleya min kɔni kɛlen filɛ nin ye ko o kɔni ɲɛna kosɛbɛ ko wa ko nin baara kɔni bɛna nɔgɔya ko sabula ko maa caman kɔni bɛ yen nɔ ko olu wulila ka taa u ka baganw ka taa olu tununi kɔni fɔ yen nɔ ko o bɛna kɛ sababu ye baganw u bɛ se ka lasegin u tigiw ma nɔgɔya la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mopti marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin yɔrɔ ninnu na ko bagan tunu o kɔni digilen don dugudenw kɔni na kosɛbɛ ko ga nin don laban ninnu na finitigiw olu kɔni ka wulikajɔ kɔni kɛla sababu ye maa caman kɔni bɛ ka se ka a ka bagan sɔrɔ. An balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da u tulo kan ani ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.